Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani ɲantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkɛbaru kɛnɛ ka na bidɔnbaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma gawukaw fɛ nɔ min ye maa 5,000 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni sen donna ɲinan dɛfu la an na kumaw kan bidɔnbaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen baɲumankɛtɔn Amsɔd n'a jɛɲɔgɔn u y'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka wulikajɔ sabati ka dɛmɛ don Tɔnbukutu sigibagaw ma an na kuma o fana kan bidɔnbaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔnni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na gawukaw fɛ yen nɔ min ye maaw caman kɔni sen yera ɲinan dɛfu la min kɔni daminɛna tɛnɛdonya kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 4,968 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni sen donna ɲinan dɛfu la min ye musomaninw olu ye maa 2,552 bɔɲɔgɔnko min ye cɛmaninw olu ye maa 2,416 bɔɲɔgɔnko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye ɲinan dɛfu kɔni kɛ min baaraw kurunbɔ karila centre Sanayi A la ni a ɲɛmaya kun bɛ Gawo marabolo gouverneur kɔni bolo ni o ye général de division Musa Tarawele ye k'a fara ale kan Gawo marabaw caman kɔni kun bɛ yen nɔ fo ka taa se kalanko maa ɲɛmaw ma u ye foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin fɛɛrɛ minnu kɔni sigilen don waasa min ye dɛfu in a ka se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔni kɔnɔna na u tilala ka ladilikan kɔni di maaw ma maa minnu ni olu kɔni sen bɛ nin ɲɔgɔnda in na waasa u bɛ se ka u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni di u garijɛgɛ ka se ka don dɛfu kɔni na a yira k'a fɔ jateminɛba kɔni kɛra k'a ye k'a fɔ musomaninw olu kɔni ka ca ni cɛmaninw ye gawukaw kɔni fɛ yen nɔ min ye dɛfu ale kɔni hukumu kɔnɔna na o ye paraɲɛba ye ka jira k'a fɔ musomaninw olu ka kalanko b'a la ka yiriwa marabolo ale kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ baɲumankɛtɔn Amsɔd maaw ni u jɛɲɔgɔn Weltunger Live olu ka musaka dɛmɛ ye u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka fɛn min ye u ka fɛɛrɛ dɔ kɔni don ba la fɛɛrɛ min ni o kɔni ye wuli joona ye ka se ka kasaraw kɔni kunbɛn n'an ko ma plan d'action anticipatoire fɛn min ye u kɔni ye o don ba la u ka ni wulikajɔ in kɔni senfɛ a kun ye mun ye ka se ka sigida maaw k'u kisi ka bɔ jikasara ani ja kɔni ma fɛn min ye u ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min bɛ wele ko Wahafa ni a baaraw kɔni b'a la ka lawaleya Tɔnbukutu marabolo ani Ɲafuke marabolo kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u kɔni jɛra ka se ka hakili jagabɔw kɔni kɛ ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni o bɛna kɛ sababuya ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se ka olu kɔni kunbɛn laɲini ye mun ye ka se ka wuli joona ka se ka o kɔni bolo da marabolo kofɔlen in na ka se ka kasaraw kɔni nataw ka se ka olu ɲɛbila. An bɛ taa Segukaw kɔni fɛ yen nɔ min ye maa 50 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni garijɛgɛ donna projet la projet min ni ale nalen don ka na musomaninw kɔni ɲɛji cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni ka kalan danna sira la n'an ko projet in yɛrɛ ma ko Espoir Fille fɛn min ye u ka maa 50 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni sen yera ɲinan dɛfu kɔni na fɛn min ye nin kɛra wulikajɔ belebeleba ye min kɔni kɛra projet in kɔni fɛ ni a musaka bɔra EDICO maaw kɔni kunna fɛn min ye a yera k'a fɔ nin wulikajɔ in a kɔni kɛra ka kɛɲɛ ni min ye laɲini min bɛ o la ni o de ye ka se ka musomaninw ka kalanko ka se ka o kɔni jidi an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye kalo 2 kalan kɔni kɔfɛ ni musomanin minnu ni olu kɔni ka kalan kun sonsorolen don u caman kɔni sera ni k'a ye dɛfu kɔni kɛnɛ ka na min ye a yira k'a fɔ k'u cɛ sirin bɛ fana ka se ka u ka kalan ka jidi donna nataw la ni ka sanayɛlɛ kɔni sɔrɔ a la fɛn min ye ni wulikajɔ belebeleba in a kun de ye ka se ka musomaninw ka se ka kalanko kɔni nɔgɔya u ma ni k'u lakɔgɔ ka se ka u tɛgɛ don cala ca min ni u bɛ se ka sɔrɔ kɔni kɛ o caw kɔni fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye projet in ka laɲiniw ye a ma ɲɛmaw u kɔni ye galabu don musomaninw na ni ka tila ka duwawu kɔni kɛ u ye waasa u garijɛgɛ bɛ se ka don dɛfu la cogoya min na. Programme Kiribani 2026 u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ba yirika kɔni ma min ye baloko dɛmɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denbaya minnu ni seba tɛ u ye an ka jamana in kɔni kɔnɔna na
fɛn min ye ala ni u ka wulikajɔ min ni u kɔni ye dɛmɛbagaw kɔni sɔrɔ o wulikajɔ la o de nana kɛ sababuya ye ka se ka maaw kɔni dɛmɛ du 89,414 olu de kɔni ye dɛmɛ in kɔni sɔrɔ min kɔni hɛrɛ bɛna se min ye maa 576,484 ma fɛn min ye a kɛkun de ye ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka o boloda gɛlɛya bɛ maa minnu kɔni kan ka se ka olu kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la seliba in ale kɔni hokumu kɔnɔna na. FAO Mali ani OIM Mali olu bɛɛ lajɛlen kɔni farale ɲɔgɔn kan ni u kɔkɔrɔma donnen don fɛn min ye jɛkulu min ni olu ka wulikajɔ de ye ka se ka bɛn ani basigi nati diɲɛ kɔni kɔnɔna na ni an ko ma ko PBF maw fɛn min ye u kɔni ye u ka dɛmɛ kɔni sɔrɔ musakako ta fan fɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na u ye sigi kɔni boloda sigi min ni a kɔni kɛra hakilina falen sigi ye waasa ka se ka denmisɛnninw olu ka kɛn yɛrɛ ye ka se ka o kɔni jidi an ka jamana ale togodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye malo sɛnɛyɔrɔ la ni o kɔni office du Niger ale kɔni bunakun kan ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni ɲɛminɛ bere dilen don an ka jamana minisiriso ma minisiriso min ni o ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinakaw ka baarako an'u ka lakɔgɔli kɔni mɔ fɛn min ye ka fara olu ka an ka jamana foroba cakɛlaw ani min ye sifinakaw ka taa se musolakaw olu ka jɛkulu nunu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka ni wulikajɔ belebeleba in ka se ka a boloda projet in ka laɲini ye mun ye ka se ka sifinakaw musolakaw ka se ka nunu bɛɛ lajɛlen ka kɛn yɛrɛ ye ka se ka o kɔni jidi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɛnɛ ale bunakun kɔni kana na waasa ka se ka kɛlɛ ka se ka o kunbɛn an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ka se ka u sinsin sɛnɛ kan ni ka se ka bɛn ani kelenya ani kotoɲɔgɔn la ka o jidi jamana in kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ RDC Congo la fiɲɛbana min ni an ko a ma ko Ebola a yira k'a fɔ o kɔni kun bɔra Congo RDC jamana kɔni kɔnɔna na o de la diɲɛ kɛnɛya sabatili tɔnba ni o ye OMS ye u kɔni ye laɲini kɔni kɛ waasa kɛlɛ sonsoro o bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ cogoya min na ka se ka bana in ka se ka a dansira la fɛn min ye u ka jateminɛw la ko kɛlɛ don sababuya ye ka bana in ka carili kɔni nɔgɔya fɛn min ye ko buna adamadenya dɛmɛ o t'a la ka se ka don jamana in kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ani basigibaliya ye. Diɲɛ tɔnba ONU ale kɔni ye tantan gosi ka jira k'a fɔ fɛn min ye buna adamadenya ko gɛlɛya kɔni bɛ a kɔnɔ ɲinɛsan in na ka sababuya kɔni kɛ fɛn min ye baloko dɛsɛ k'o kɔni kundalen don jamana caman kɔni kan o de la u ka jateminɛw la min ye ko maa 360,000 bɔɲɔgɔnko ko olu de bɛ diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na minnu mako bɛ dun ka fa la an bɛ don min na ko sisan ko u ka lahalaw gɛlɛyalen don ka sababuya kɛ kɛlɛw ani musakantanya ye. An bɛ taa Somali ale kibaraw la fɛn min ye diɲɛ tɔnba ONU ale ka cakɛbondaw kɔni ye lasɔmili kɛ ka jira k'a fɔ fɛn min ye maa 6,000,000 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ni gɛlɛya bɛ u kan baloko la Somali jamana kɔni kana na ko 6,000,000 in na 2,000,000 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ye minnu balo cogoya kɔni man ɲi fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni fɛɛrɛ kɔni ma tigɛ a na kɛ gɛlɛya ye u ma don n'a nataw la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔ nin kun ye aw ka dɔn kibaruw ye buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.